aw bisimila ka bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la an dun kan bakuruba kunnafoni na kelen pe de do bi. Ɲina hijilataga kama agence Sheriff la Voyage a ka hijitadenw garisɛgɛ donna formation na min bɛna hiji kɛko ɲuman kofɔ hijitaden ninnu ye. A kɛra arabadon agence Sheriff la Voyage dagayɔrɔ la Misira Bamako. O de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni minnu bɛna walawalali caman kaw ye aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔ o bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la. Objectif de développement durable ODD u y'u ka lajɛrɛ ninnu don Bamakɔ tarata don. Lajɛrɛ in bɛna farafinna jamana 4 de fara ɲɔgɔn kan Burkina Faso, Niger, Senegal ka fara Mali jamana yɛrɛ kan. Lajɛrɛ in kɔnɔna na u ka sigi bɛna boli fɛn min kan o de ye ji sanuman sɔrɔli ye jamana ninnu kɔnɔ saniya ani kɛnɛya o matarafali mɔgɔ min Amadu Kamara a bɛna walawalali caman kan ye o ko kun kan an ka ɲɛ jɔ a ka sɔrɔlenw na. Farafina seleke 4 jamana minnu bɛ yen n'o ye Burkina, Niger, Senegal ani Mali u ka lajɛrɛ belebele dɔ bɛ senna an fɛ Mali kɔnɔna na min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin hakili jagabɔ ani fɛrɛ ani dabali k'olu tigɛ yaasa min b'a to gɛlɛya minnu bɛ ni jamana kofɔlen ninnu na i n'a fɔ kɛnɛyako ta siraw fɛ kalanko ta siraw dunkafa sabatili o ni ji ɲuman o n'a ɲɔgɔnnaw caman ma minnu bɛna kɛ sababu ye yaasa taabolo ka ɲini o gɛlɛya kofɔlen ninnu na olu kɛlɛ ka bɔ jamana ninnu kɔnɔna na o ye ni lajɛrɛba in kun dɔ ye ni an bɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen wele ko ODD n'o ye objectif de développement durable o kadara kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni jɛkuluba in laɲini 17 b'u bolo ka ɲɛsin sini ɲɛsigi banbani koɲuman ma wa an ka minisiri min cɛsirilen bɛ an ka sigida lakana ani jɛya ani ɲɛta banbani ma n'o ye madame Keita Aidabo ye ale kɛra lajɛrɛ in bisimilaba ye an fɛ Mali kɔnɔna na wa lajɛrɛ in a sababu bɔra maa minnu na o ye diɲɛ seleke 4 ka tɔnba ka bolofara min ɲɛsinen bɛ ɲɛta sabatili ma n'o ye réseau de solutions pour le développement durable n'a bɛ jamana 6 kofɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin lajɛrɛ in senfɛ sanfɛ kalanso maaw ani ɲininikɛlaw ka fara kɛnyɛrɛyew Mali taw, Burkina taw, Niger taw ani Senegal taw olu bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni lajɛrɛ belebele kɔnɔna na min kɛra tile 2 kɔnɔna na Mali ɲɛmaw dalen b'a la k'a fɔ ko nin lajɛrɛ in ka taa ka ɲɛsin baara minnu bolodalen don ani ɲinifɛn minnu bilalen bɛ sen kan yaasa o ko bɛɛ lajɛlen ka jalatigɛ ko fɛɛrɛ kuraw ni dabaliw kan ka tigɛ yaasa furancɛ minnu bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ siniɲɛsigi taabolo ko ɲuman kan ani nafasɔrɔ sira minnu bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ olu ka kan ka lagɛ ni hakili ye yaasa nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na wa an b'a yira u la k'a fɔ ko nin jɛkuluba in k'a bilara sen kan janvier kalo san 2015 san wa an bɛ don min na i ko bi a jabala o bɛ Senegalikaw fɛ Université Cheikh Anta Diop la. Hiji ye silamɛya jɔsen 5nan ye a kan kan silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma ni a se b'i ye i farisogo a se bɛ o ye i ka taa hiji kɛ o de hukumu kɔnɔna na ɲinantaga hiji la agence Sheriff la Voyage a ka hiji latagadenw u garisɛgɛ donna formation dɔ la agence Sheriff la yɛrɛ dagayɔrɔ la arabadon sɔgɔmada fɛ hiji taga in walasa a kɛcogo ɲuman bɛ se ka sabati u bolo cogoya min na u tilala ka minɛn dɔw fana di u ma walasa u baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ nɔgɔya u bolo cogoya min na kɛnɛ in kan Seyidu Sheriff Usman Madan Haidara ale yɛrɛ sera ka yen lasɔrɔ an ka mɔgɔ minnu fana tun b'a kɛnɛ kan Sheriff la Jabaniso tɔgɔ la Musa Fɔnba a n'a ka jatala Ibrahima Kulubali u ka sɔrɔlenw filɛ nin. San 2016 hiji agence Sheriff la taamadenw olu ka formation ka dɔ fara u ka dɔnta kan ka kawuriya walasa silamaya jɔsen 5nan baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo u kɛnɛ sigira senga ka bɛn ni arabado ye uti kalo tile 17 agence de voyage Sheriff la Jabala la Misira ka ɲɛsin 3e arrondissement ma Bamakɔ sigida 2nan na. Ni Ala sɔnna ma agence Sheriff la agence do min ni karamɔgɔ Haidara ye a sigi a y'a kɛ laɲini min na fana o ma dogo diɲɛ na pour que hidenw ka se ka taa hɛrɛ la ka na hɛrɛ la lahido min b'an ni Ala cɛ o ye adamaden wari bɔli ye cɛ ye mais hiji fana kɛcogo ɲuman n'o kɛra ka ban hiden b'a lɔ k'a fɔ n ye nafolo min bɔ a ma kɛ nimisa ye o de kosɔn sɔgɔmada in na an ye hiji daminɛ ka se ɲina a bɛ san caman bɔ agence nin sigili i y'a jateminɛ 83 yɔrɔ la ka na se bi la a mɛnna kosɛbɛ depuis a sigira don min na mɔgɔ hakɛ min ni a sigira ni o ye ni dɔ ma fara ka dɔ ma bɔ a la fo ka na se bi ma ni dan yɛrɛ ma sigi maa ko la a ka ca Alahu Taala fɛ an tɛ dan dɔn an ka maaw na sɔgɔmada in na an ye mɔgɔw wele yanni an ka taa Magan bɛɛ bɛ na an bɛ formation de kɛ
bon ne faamuya min sɔrɔ a la vraiment a ne bɔ faamuya fɛn caman kɔnɔ quoi ne kun tɛ minnu dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne la faamu kabila silamɛya yɛrɛ diinɛ yɛrɛ sira yɛrɛ jatika yɛrɛ kama bon ne yɛrɛ bɔla quoi n'i y'a ye ne nana sirifila yɛrɛ kama n'o tɛ ne yɛrɛ kun bɛ se ka asansi dɔw de ta Gabɔn ye ka taa mais tiɲɛ yɛrɛ la ne ye Sarifu Usumani Madani jɔyɔrɔ ye silamɛya yɛrɛ la cogoya yɛrɛ min na o de ye ne kanu o de ye ne wasa wa ne fana y'a kanu ne mana ni Ala ye wari nɔgɔya ne ye ne fana ka taa sirifila de fɛ o de sababu y'a to ne fana wulila ka na Mali la yan ka na jɛ a jɛkulu la pour que n yɛrɛ ka se ka don kira yɛrɛ somɔgɔw kanu na ka taa alijinɛ kɔnɔ. Bi laɲini ye mun ye ka se ka an ka clients former an ka pèlerins k'u former Hiji yɛrɛ kɛcogo la ani ka ɲɛfɔli k'u ye fɛn minnu bɛ Hiji ɲɛmɔgɔ bolo ani fɛn minnu bɛ Hiji ɲɛmɔgɔ bolo ani komi aw yɛrɛ y'a jateminɛ mɔgɔkɔrɔbaw de ka ca la kosɛbɛ mɔgɔkɔrɔbalamɔgɔw ka docteurw fɛnɛ ta u ka se ka kuma mɔgɔkɔrɔbaw kan u bɛ se k'u ka régime suit cogoya min na pour que ni bana wɛrɛw bɛ min na tel que tension ni diabète ninnu olu kana se ka taga wuli ye bon en même temps jama ka ca mɔgɔw bɔyɔrɔw tɛ kelen ye minnu ma deli ka se Bamakɔ yan yɛrɛ fewu donc formation in y'an permettre an ka se ka hali avion don cogo mɔgɔ kan k'i comporter avion kɔnɔ cogo min na ani n'i sera yen nɔ hali an bɛ ɲɛgɛn minnu utiliser yen nɔ komi mɔgɔw ka ɲɛgɛn bɛɛ tubabu ɲɛgɛnw ye donc ɲɛgɛnw utiliser cogo pour que an ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ olu ɲɛna je crois que o y'a kumaba dɔ ye. Ba Madani de ani Bashidan Darawere de a Sayyid Sharif Usman Madani Haidara ale fɛnɛ nana a ɲɛ da taamadenw kan ka laban ka dugawudon kɛ u ye. Min b'an fɛ dɔrɔn o de ye comme a bɛɛ ɲɛ fɔra u ye ni Ala sɔnna fana ani a ɲɛdɔnbaw de bɛna taa ɲɔgɔn fɛ. Baara kan ka kɛ cogo min na ni o ye hiji bato ye. Ayiwa ni Ala sɔnna o kan ka kɛ cogo min na a tɛna kɛ ayiruw kɔ. A fɔra an ɲɛ tan a fɔra an ɲɛ tan ni a yɛrɛ sera ye ayiwa n'a ye min ye o de ye tiɲɛ ye n'Ala y'aw ɲuman segin a ye min ye fana an sigilen bɛ k'aw kɔnɔ k'o de lamɛn aw fɛ fana ayiwa o kɔfɛ ziyara minnu bɛ yen ni an balima ninnu bɛ taa ni a ye o yɔrɔw la aw wasolen de b'o kɛ an b'a daminɛ don min na fɛn bɛɛ dara an ka Bamakɔ yan k'a fɔ hiji dɔ tɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam a bangena yɔrɔ min na Madina anw de y'a ziyara daminɛ a ka hijira la a taari ani Abubakar taar'u dogo kuluwo min kɔnɔ anw de y'a ziyara daminɛ fɛn bɛɛ dara an kan yan ko hiji dɔ tɛ a ti bɛɛ a bi bɛn mais tilega in na bɛɛ b'a ye publicité o la a sɛbɛnnen bɛ bɛɛ ta la bi ko an bɛ taa n'a ye ziyara kɛyɔrɔ la o kumana n'Ala y'an wasa k'a sɔrɔ an ma sa an bɛ Ala de fo hiji ye baara ye dekun de don wulibali don dɛ mɔgɔw bi a yɛrɛ ayiwa n ti maa tɔgɔ fɔ ayiwa ni Ala y'a ɲuman se tawafu olu ka tawafu kɛ ka tila ka Mina Safa ni Marwa boli ayiwa an kɛn bɛ ka wotoro labɛn dɔw kama ayiwa o mɔgɔw b'a la nka ni Ala sɔnna a mago b'a la cogo min na inshallahu a b'a sɔrɔ ten ni Ala sɔnna an kɔni bɛ dugawu k'aw ye ka min gɛlɛya aw ma dɔrɔmɛ 5 min b'aw bolo n'o y'a ka jisɔngɔ ye a k'u kɔlɔsi k'a kɔlɔsi sɛbɛ yɛrɛ la yenni dɔ son bɛ wuli de jamana ni jamana mɔgɔ hijidenw sonyɛni kama e bolo i taara Ala dugu la mais kafiriw nalen don e t'o kalama fo a k'o de dɔn k'a fɔ mɔgɔ juguw bɛ yan cogo min na mɔgɔ juguw bɛ yen ten u bɛ avion ta kama de komi aw bɛ taa Ala nɔfɛ cogo min na olu bɛ taa aw de nɔfɛ ten mana a b'a janto a ka du duuruw la Ala k'aw kisi Ala k'aw kisi Ala k'aw ɲuman segin. Agence Sherifula taamadenw ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ u bɛ bɔ Mali da fɛ uti kalo tile 21 a n'a tile 22 ni k'u kunda Saudiya jamana kan Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. Nisɔngoya taama dɔ sigira sen kan Bamakɔ arabadon sɔgɔmada fɛ a ka ca mɔgɔ 100 ni kɔ ye minnu bɔra k'u ka nisɔngoya taamaw jira ka sanga ni Arashibachi ka minɛni ko ye commune 4 tribunal da la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ lakanatigila mɔgɔ ninnu bɔra kumana min na u bɛ gaz lacrymogène fili mɔgɔ ninnu kan o kuma kelen de la nisɔngoya taamabaatɔ ninnu u fana tun bɛ ka gɔngɔrɔnw de fili lakanatigila mɔgɔw ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a kun bɛ se tasuma wuli i bɛ tasuma ye Bamakɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la avenue Cheikh Zayidi sanfɛla la wulikajɔ in a kɛra sababu ye ka mɔgɔ kelen bɔnɛ a nin na wulikajɔ in yɛrɛ kɛyɔrɔnin na ani fana ka mɔgɔ caman fana jogin kosɛbɛ. An bɛ dugawu don de kɛ mɔgɔ min n'a bɔnɛna a nin na Ala ka hinɛ la minnu fana ni olu joginna Ala ka nɔgɔya kɛ olu fana ye. O de b'an sɛnsɛn sisan ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ
Usman Sogore be walawalali k'an ye an k'a ka bi sɔrɔlenw lajɛ. Congo République démocratique jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma u ka dugu min bɛ wele ko Nord Kivu kunnafoniw y'a yira k'a fɔ dugudenw bɛ boli ani yɛrɛɲini danga de ka Benin dafɛlaw la. Sibiri tɛmɛnen utikalo tile 13 ka dugu jɛ kari la utikalo tile 14 kunnafoni min bɔra forobatɔn yɔrɔ la société civile o y'a yira k'a fɔ maa 51 o de bɔnɛna nin na k'o sababu kɛ muru ka falidaw ye. O fagaliba minnu kɛra Benin kɔnɔna la a yirala k'a fɔ o na kɛ maa murutilen dɔw ka baara ye ka bɔ Uganda kɔnɔna na n'u bɛ wele ko Force démocratique alliée ADF. Diɲɛ seleke 4 tɔnba ka basigilikɛ jɛkulu min bɛ Congo kɔnɔna na MONUSCO o ɲɛma danga ka tɛmɛli kɔfɛ utukalo tile 15 Congo maa ɲɛma dɔ wulila ka t'u ɲɛda Benin kɔnɔna na tarata tɛmɛnen. Taama in senfɛ Congo maa ɲɛmaw tar'u ɲɛda Urangoma fɛnɛ kan. Ale ye togoda ye fagali fan caman kɛra yɔrɔ minnu fɛnɛ la. Congo maa ɲɛmaw ye tali minnu kɛ nin yɔrɔ kɔfɔli ninnu na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ labɛn kun sabatilen d'u yɛrɛ fɛ lakanako ta fan fɛ wa maa min kun bɛ ka bila u ɲɛ ka yɔrɔ ninnu yiriw la o ye Benin maire de. Congo maa ɲɛma ninnu selen kɔ kɛnɛ ka ye u bɔra gɛlɛya damadɔw kalama mun bɛ tali kɛ siraw tiɲɛli la mun labana ka bolifɛnw bari ka tɛmɛ u tɛmɛsiraw fɛ. Benin maire y'a yira k'a fɔ o yɔrɔ ninnu na maa 5 de bɛ yen minnu sara yanni u ka fa fɔlɔ u kun y'u siri de wa tilala ka so dɔw yira u ye tasuma don minnu na o sen fɛ maa dɔw sar'o la wa dɔw fɛnɛ ni kisira. Congo maa ɲɛmaw ka tagama in sen fɛ u sera ka bɔ a kalama baara min yɛrɛ kɛra Benin kɔnɔna na ka ɲɛsin dugudenw ma. Wa m'aw ladɔnniya k'a fɔ o de kun y'u cikun ye jamana ɲɛmɔgɔ fɛ mun sɔrɔla minisiri ɲɛma ka fɔ la Augustin Matada Punyo. Ale y'a yira k'a fɔ nin taama in kɔni bolodara olu fɛ Benin kɔnɔna na walasa u yɛrɛ bɛ se ka ladɔnniya fɛn minnu kɛra Benin kɔnɔna na ka ɲɛsin Benin dugu ani dugudenw ma. Gabon kɔnɔna na kow bɛ ka bugulantigɛ ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ sigi kalataw ye mun bɛna labɛn utukalo tile 27. Fanga sinamatɔ ɲɛma belebele 2 olu kɔni y'a yira k'a fɔ ɲina olu sen tɛna kɛ kalatafili in na n'o ye Guy Zuba Dama ani Kasimir Oyemba wa u labana k'a ɲini u ka parti tɔndenw fɛ k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'u fɛngɛw kɛ kelen ye k'o di Jean-Pierre ma walasa a bɛ se ka se sɔrɔ Ali Bongo ka jamana ɲɛmɔgɔ kalatafili nata la. Fanga sinamatɔw ye hakilina minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan u ye ko in dan ɲɛnamaya u ka jɛrɛ belebeleba dɔ senfɛ Libreville kɔnɔna na. Farafinna tɔnba Union africaine ɲɛma kɔrɔ Jean-Pierre ale kɔni y'a yira k'a fɔ a labɛnnen don bi ani Ali Bongo ka ɲɔgɔn sɔrɔ kalafili kɛnɛ kan. O hakilisigi min bɛ farafinna tɔnba ɲɛmakɔrɔ la bi Jean-Pierre o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ fo fanga sinamatɔ 2 minnu kelen bɛ k'u kan di a ma k'a fɔ kalatafili nata walasa u bɛ se ka se sɔrɔ Ali Bongo kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale ale ye jɛ di maa 14 de ma k'olu kɛ cɛbɔ ye ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ kalatafili nata ye nka o maa 14 si fanga t'olu la i n'a fɔ Ali Bongo ka fara fanga sinamatɔ 3 minnu fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan walasa u na se k'a da kalatafili nata. Ka kɛɲɛ ni kunnafoni dili ye dɔgɔkun kɔnɔna na jɛkulu fɛ jɛkulu min bɛ wele autorité intergouvernementale pour le développement IGAD o mun kelen bɛ ka jamana 8 fara ɲɔgɔn kan bi farafinna woroduguya fan fɛ a y'a yira a ka kunnafoniw sen fɛ k'a fɔ bamaci jɛkulu islamiste Shebab u kelen dɔ bi siran ye fɛn ye Corne de l'Afrique kɔnɔna na kalaw sen fɛ u ka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ni bamaci jɛkulu a nun donna Somali de kɔnɔna na nka san 5 tɛmɛnen kɔfɛ a kɛra ka ni jamana 8 bɛɛ lajɛlen labɔ ka kɛɲɛ n'u ka fɛɛrɛ tigɛliw ye ka se ka bamaci jɛkulu in bonya jamana 8 kɔnɔna na ani ka kɛɲɛ ni jamana damadɔ ka jɛ ka baara fɛnyali u ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲininikɛlaw ka fɔla n'o ye chercheurs ye a kelen do ka labɛn kɛ ka kɛɲɛ ni jamanaw bɛ to ka gosili minnu kɛ ka ɲɛsiw ma ni siraw ye sira minnu b'a to u kɛn bɛ ka bolofaramisɛnninw sigi a jamanaw kɔnɔna na ani dɔw faralen u ka dɔnta kawuriya yɔrɔw kan n'u ka centre de radicalisation yɔrɔw ye walasa ka se ka dankari Shebabu banbaci jɛkulu ka baara la IGAD y'a yira k'a fɔ ni jamana 8 kan ka kunnafoni de sɛbɛkɔrɔ cari u ka jamanaw kɔnɔna na sabula tiɲɛlikɛlaw bɛ to ka alamadenw hakili sɔrɔ ni subahana mansin sanfɛla de ani ka tila ka nɔgɔyaba don kosɛbɛ lakana ta fan fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Shebabu banbaci jɛkulu wagati bɛɛ lajɛlen na u bɛ to ka furumbaraniw de labɛn ka alamadenw bɔnenw nin na juillet kalo tile 25 tɛmɛnen u ye wulikajɔ dɔw kɛ mun kun ɲɛsinen don AMISON ma diɲɛ seleke 4 tɔnba ka basigiya jɛkulu bɛ Mogadiscio mun kɛra sababu ye ka maa 13 bɔnɛ a nin na. Senegali jamana kɔnɔna na utikalo tile 16 o kɛra polisilaka dɔ ka kiiri ye mun sɛbɛkɔrɔ dira kunnafonidilaw fɛ ka kɛ ni a ka yuruguyurugu wale dɔw ye.
juillet kalo ba yɔrɔw la ni finitigilaka ɲi ale sɛbɛkɔrɔ jaw tara k'a sɔrɔ a ta kalama muso dɔ fɛ jaamu y'a yira k'a fɔ a kun kelen bɛ ka wari minɛ bolifɛnbolila dɔ de la mun kun kelen bɛ ka sariya sɔsɔ finitigilaka ɲi jaw tara bolifɛn kɔnɔna de la o kɛra sababu ye mun sera ka cari subahana mansi sanfɛla ma réseaux sociaux wa o kɛra baara ye mun ye tɔɔrɔ se Senegali jamanadenw ma wa tile damadɔ kɔfɛ u labana k'o finitigilaka ɲi minɛ k'a don wo la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ finitigilaka ɲi a jɔngala jɔra a ka yuruguyurugu walew la kiri ɲɛkɔrɔ k'a fara muso min yɛrɛ ye surɔfɛn d'a ma wa muso in y'a yira k'a fɔ ale tɛ maa ye maa min ye ja in ta wa ma fara maaw ka tuguni maa minnu kɛra sababu ye ka ja in cari subahana mansi sanfɛ a yirala kiri fɛ k'a fɔ muso in ka fara a tɔɲɔgɔnmuso dɔ kan CFA wari 600 u y'o de di finitigila walasa u na se ka tila u ye sariya sɔli min kɛ o wari sarali ma n'o ye contravention ye wa muso in ɲangilen dɔ fɛnɛ k'a fɔ a kɛra sababu ye ka kunnafoni ɲini maa kan ani ka laban k'a cari o mun kun t'a ka baara ye o kunnafoni minnu yera diɲɛ fantan ani 4 fɛ mɔgɔw fɛ o kɛra sababu ye ka maloya belebele se Senegali jamana ma u ka procureur ka fɔ la procureur y'a ɲini kiri fɛ u ka san 1 kɛ u datugulen don kalo 4 kɛrɛnkɛrɛnnenya ma da kana mago u ka ko la wa labana k'a yira k'a fɔ finitigilaka in bin sɛbɛkɔrɔ kɛra kan nin baara in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛna k'u cɛ utu kalo tile 18 ni datuguni nana yala n'o ye condamnation ye finitigilaka in ale ka baara bɛ se ka tiɲɛ n'o y'a gɛnni ye ka bɔ polisiya la nka a ka journal dɔnbagaw n'o y'a ka avocat ye olu y'a yira k'a fɔ finitigilaka in datuguni kun t'a la wa kɔrɔ yɛrɛ tɛna yala k'a fɔ maa kelen o ka se ka sarali kɛ jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni nin kuma in ye nka an t'an kɔ don ɲɔgɔn na n'an ma foli ta k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnn'a ma